Kokan kibaruyaw an b'o daminɛna an yɛrɛ fala yi Américains ka baarakɛyɔrɔba min bɛ n'a bɛ fɔ ma ko administration américaine olu ka jɛrɛ dɔ kɛra sa cɛncɛn ka jamanaw ka fala yi a na kɛ miiriya bɛ olu bolo ka ɲɛsin anw ka jamana ma usine k'u bɛna gosili baaraw kɛ baara in a kɔni dalen don fɔlɔ hakilijagabɔ kan bi na a lawaleyali a n'a timɛli o bɛna se ka kɛ wa ɲininkali to min bɛ sabula min ye Mali ye ale ni Irisilakaw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo bi na Américains dun ko usine a ka di olu ye u k'a ɲɛ yira Pentagone kɔni ye hakilijagabɔ k'a ko kan ka fɛɛrɛw sigi sen kan k'a labɛnw bɛɛ lajɛlen kɛ nka k'a fɔ k'a papier sigira sen kan k'u bɛna a lawaleya sini o ma kɛ fɔlɔ nka hakilijagabɔ kɔni kɛra ka ɲɔgɔnyew kɛra a ko kan yaasa Amérique ale ka se ka na usine gosili kɛ anw ka jamana kɔnɔna na yan sɔrɔko ta na sira fɛ sa UEMOA maaw olu y'a yira sa k'a fɔ ko ni Ala sɔnna ma san 2027 fala yi ko min ye CFA ye k'ale ko bɛna jɔ han o la sa BCEAO ale ni UEMOA jɛkulu fɛɛrɛ minnu sigilen don sen kan sa u bɛ se ka nin baara ninnu sigi sen kan cogo min na k'u kan ka o jateminɛ o waati kelen ninnu a yira k'a fɔ nin waati na min ye BCEAO yɛrɛ ye a ka sɔrɔw bɛ ka yɛlɛ kɛmɛ sara la min ye 6 buruburu 7 ye a bɛ ka o sɔrɔ wa min ye UEMOA fana kɔnɔna bi fala yi jamana minnu bɛ yen n'olu kɔni ka bɛ se ka ko kɛ u yɛrɛ ye o jamanaw ko olu fana dɔ bɛ ka fara olu kan n'o y'a sɔrɔ fɔlɔ saba fɔlɔ min tun bɛ fɔ Côte d'Ivoire Sénégal Mali Burkina nana ka n'i tengo olu la bi fala yi sɔrɔko ta na sira fɛ ani sɔrɔ maracogo ɲuman ta na sira fɛ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ ta na sira la Tinisikaw fɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye kurantigɛba de bɛ Tunisie bi funteni fana nalen don far'o kan funteni kisɛ bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ fo 49 na o bɛ k'a to bi min ye u ka kuran kɔni tɛ ka se ka basigi kosɛbɛ wa min ye kurantigɛ cayalen don Tinisikaw fɛ yen RDC Congo olu bɛ banako in na hali bi diɲɛ seleke naani tɔnba mɔgɔ minnu bɛ yen sa n'u ma b'u sigiyɔrɔ bila olu y'a yira sa ko ka fɛɛrɛ sigi sen kan san 3 in kɔnɔna na yaasa nin ko in dɛmɛ bɛ se ka ta ka don cogo min na bana kunbɛnw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen banamisɛnw bɛɛ lajɛlen kunbɛnli hukumu kɔnɔna na yaasa farafinna jamana bɛ se ka kisi cogo min na Zambikaw olu ni Malawikaw olu y'a yira sa ko bɛna n'u bolo di ɲɔgɔn ma ka kuranko sinsin jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ dolari wari miliyari 34 u bɛna o de ta Banque mondiale fɛ yaasa cogoya min na kuranko bɛ se ka sinsin u bɛ bɔ degun ninnu kɔnɔna na cogo min na u ka sugubulonw bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ kelen ye min ye Espagnekaw fɛ yen a yira sa k'a fɔ ko min ye tasuma kɔni bɛ ka caya ye don o don Espagne ale ni Italie ni Faransi ninnu bɛɛ lajɛlen funteni barika bonya kojugu bɛ ka to kungo kolon kɔni bɛ ka mɛnɛ don o don fɛɛrɛ de bɛ ka ɲini sa maa minnu bɛ kungo ninnu kɔnɔna na olu bɛ se ka labɔ cogo min Asie jamana fana na sa min ye Asie ale ka jɛrɛ min kan ka kɛ Mandinkaw fɛ yen sa Irisiw ni Américains olu kɔni jɛra ka kumaɲɔgɔnya kɛ kumaɲɔgɔnya bɛ tali kɛ Ukraine ko kan kosɛbɛ bɛnkan bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na ani fɛɛrɛ bɛ se ka sigi sen kan yanni ɲɔgɔnye in ka sigi sen kan o waati kelen fɔnkɔɲɔgɔnkɔ barika bonyalen don kosɛbɛ Kouaji bilenman ale fanfɛla la pétrole tala minnu bɛ yen n'olu bɛ bɔ n'o yɔrɔ ye sa ka taa Asie yan fan fɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko f'u ka sira yɛlɛma sabula gosili min bɛ ka kɛ bi fɛn tɛ ka bɔ fɛn na bateau caman bɛ yen ale ni tajita bateau caman degun bɛ ka se olu ma Asie jamana kɔnɔna na Asie kɛɲɛkɛɲɛ fan fɛ min ye waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɔni bɛ ka tiɲɛni don olu kun kosɛbɛ ji tɛ ka jɔ fiyewu yɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ ka tiɲɛ Inde yɛrɛ ta kɔni kɛlen don dugukolo yɛrɛ ye ale ni Sinikaw olu fɛ yen o degun barika bonyanen don kosɛbɛ nin waati laban in na fala ye n'an bɔr'o la n y'a f'i ɲɛna